laseli Ameriki ani Niger sɔrdasi ɲɛmaw fɛ bɛ Amerikikaw ka sɔrdasiw minnu tun bɛ Ɲame pankulodigiso fan fɛ n'a bɛ wele base 1 olu ka tagali kuncɛ. Bi a bɛ se ka fɔ ko Ameriki sɔrdasi fosi tɛ Ɲame bilen. Niger tɔgɔ la colonel Maman Sani Kiawu ni ale ye armée de terre ɲɛmaa ye ko baara in bɛɛ kɛra sutura kɔnɔ wa ko gɛlɛya fosi ma yala. Nin yɛlɛmani ni a daminɛna mɛ kalo tile 19 tɛmɛnen bɛnkan sɛbɛn kɔfɛ Ameriki ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɛnkan sɛbɛn tun bɛ fɛsɛfɛsɛliw kɛ bɔcogo ɲuman na o kuncɛra bi ni nin ɲɛnajɛ in ye. A kɛra commission mixte de désengagement o jɛkulu ɲɛkɔrɔ base américaine 101 yɛrɛ kɔnɔ. Nin wagati in na Ameriki sɔrdasi 776 bɔra Niger kɔnɔ ka ban ka kɔn yɛrɛ septembre kalo tile 15 ye. O min ye wagati ye tagaliw bɛɛ tun kan ka kɛ ka bɛn ni min ye. Général Kenneth Ekman ni ale ye Ameriki sɔrdasi ɲɛmaa dɔ ye y'a ka nisɔndiya jira baaraw tagabolo la. Colonel Maman Sani Kiawu ye hakilijigi kɛ baara kelenw na. Nin bazi ni Amerikikaw y'a minɛ k'a kɛ yɔrɔ ye u bɛ jatigɛwale kɛlɛliw baara kɛ k'u to yɔrɔ min ye maa camanw bisimila ani kɛlɛkɛminɛnw caman jatigɛwale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na Saheli jamanaw kɔnɔ. Sisan k'a tɔ ye Agadez base 201 olu jama tagali ye kamasɔrɔ sɔrdasi 950 de tun bɛ Niger kɔnɔ. Kabini mɛkalo tɛmɛlen Amerikikaw ka pankulu n'a bɛ wele hélicoptère o 2 drone den 4 ani minɛn dɔgɛrɛw minnu bi taa jɔ fo tɔni 1593 de bɔra Niger kɔnɔ. Alpha K, VOA Bambara tɔgɔ la.